Bi sɔgɔmada in na, an na hakɛto ɲini kɛ an ka karamɔgɔw fɛ, an na hakɛto ɲini kɛ an ka kodɔnnaw fɛ, ka hakɛto ɲini kɛ tubabu moriw fɛ, n'o ye kerecɛnw ye, ka hakɛto ɲini an yɛrɛ ka diinɛtigiw fɛ ani an ka alimamiw fɛ. Fala ye maaya ni danbe, maa ye i yɛrɛ de ye. Mali k'a daminɛ jɔnya waati, ka bɔ o la an ni Senegali ka fédération sigi, ka bɔ o la an k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta, an ka na bɛɛya kɛnɛ kan, fangandarakiw ka k'an ka jamana kɔnɔ. A bɛɛ lajɛlen la, an ye degun kelen, an ye fili kelen, an ye ko dɔ bɛ yen, an ma se ka olu faamu. O ye mun ye? Ko anw yɛrɛ ye mun ye? Tabiya ni dabolo jumɛn bɛ anw bolo? Taabolo jumɛn b'anw bolo? Anw ka diinɛ ye mun ye? Anw yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an yɛrɛ ye? An ɲinɛna fɛn fɔlɔ min kɔ bi, n'i ye maa maa ɲininka, an bɔra cɛba la, an bɔra babɛnba la, an bɔra komi jose la, min ye kɛlɛkɛcɛw segukaw fɛ yen, sikasokaw fɛ yen, Mali fan 14, firu ansaru ni fɛnw bɛɛ lajɛlen, an b'an disi gosi k'an bɔra Soni Ali Bɛri la, an bɔra Asikiya Mohamɛdi la. Min ye jamana in kɔrɔlen caman b'a kɔnɔ, jamana in ye danbe jamana ye. An ye mun kɛ ni nin danbe ni nin taabolo ni nin tabiyaw ye? Mun y'an sɔrɔ yɛrɛmahɔrɔnya talen? Yanni o yɛrɛ cɛ, min ye jɔnya juru min tun b'an ka jamana kɔnɔna na, an ma fɛn wɛrɛ kɛ kalanko ye. Tubabu ka taabolo, u ka miiricogo, u ka baarakɛcogo, u yɛrɛ ka fanga bɛ mara cogo min, k'a kɛ i n'a fɔ anw bɛnbaw, maa minnu ye anw ka jamana tu tigɛ, maa minnu y'anw ka jamana kununko kɛ, i n'a fɔ danbe tun t'olu bolo, taabolo tun t'olu bolo, maracogo tun t'olu bolo. Anw kɔni dan ye dɔrɔn k'a fɔ an bɔra cɛbaw la, an bɔra musobaw la. Min ye olu ye fanga mara cogo min, u ye fanga baara kɛ cogo min, danbe ni danaya ale ni majigi kɔnɔna na, du nafa ye mun ye, du kɛkun ye mun ye, furu kɛkun ye mun ye, kalimaya ye mun ye, sigiɲɔgɔnya ye mun ye, limaniya ye mun ye, min ye maaninfinw yɛrɛ ka se ka juguya to ɲɔgɔn bolo, o ye mun ye, n'o o ye an ka sinankunya ye, balimaya duman, sinjiya duman. Fala ye diinɛ nana nin bɛɛ sɔrɔ anw fɛ yan. A bɛ bali maaw la dɛ. Taabolo ɲuman, maaninfinya sigicogo ɲuman, adamadenw sigicogo, u taa yɔrɔ, u baarakɛyɔrɔ, u kuntilennaw, u ka kow kɛcogo, ka se ka ɲɔgɔn faamu, ka ɲɔgɔn danbe to ɲɔgɔn danbe kɔnɔ, fala ye o tun bɛ k'anw ka jamana in kɔnɔ yan. Nka mun y'an jɛ? Tubabukɛ nana, ale bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔya la. Ale nalen mara hukumu kɔnɔna na, fala ye an ye chauffeur di tubabukɛ ma, an ye gardien d'a ma, an ye cuisinier d'a ma, an ye sotala d'a ma, an ye yɔrɔ d'a ma. Olu taalen, fala ye nafa min tun bɛ olu la, n'olu minnu bɔra jamana wɛrɛ la ka na anw mara yan, anw fana y'o kelenw ta tuguni. Minisiri bɛ yen, conseiller bɛ yen, attaché bɛ yen, directeur bɛ yen, directeur adjoint bɛ yen, min ye faama, faama jɔyɔrɔ, faama jɔyɔrɔ, faama jɔyɔrɔ, fala ye hakɛ fɛn fɛn bɛ yen, an y'o bɛɛ sogolo ka to n'o ye. O tuma na, babɛnba ninnu tun bɛ mara kɛ cogo di? Cɛbaw tun bɛ mara kɛ cogo di? Bitɔn tun bɛ mara kɛ cogo di? Ɲwala ɲayiri mɔden bɛ fanga ta don min na, mun fɔra Segu gun kan? Fala ye an ye mun kɛ ni olu ye? An y'an ka kanw bila, an y'an ka tabiyaw bila, an y'an ka danbew bila, an y'an ka taasiraw bila. An nana girin mun kan? O ye diinɛ ye. O diinɛ fila bɛɛ, olu nana sɔrɔ maaya bɛ anw fɛ yan, u nana sɔrɔ adamadenya bɛ anw fɛ yan. U ye sira dɔw kɔni fara an taw kan, min b'a to bi an caman limaniyara, an caman selila, an caman tubira. Nka fala ye maa ye i yɛrɛ de ye. N'i ɲinɛna i jujɔn kɔ, i labanko bɛ kɔnɔna gan cogo min, anw kun kan ka o de dɔn. N'i taara anw ka kɛnɛw kan bi, fala ye, o la n ko maaw ka hakɛ to halisa, n bɛ yafa ɲini maaw fɛ. Fala ye i tɛ foyi ye an ma an yɛrɛ ye min na ko nin y'an ka tabiya ye, nin y'anw ka taabolo ye, nin y'anw ka ko kɛcogo ye. N'i y'anw ka sanga ta, i y'an ka denkuli ta, i y'an ka furasi ta, i y'an ka bolokoli ta, i y'an ka maaninfinya kɛcogo ta, an ka denmisɛnninw dontɔ ko la, n'i y'o ta ka taa an ka jamalajɛyɔrɔw la, ka séminairew lajɛ, ka atelierw lajɛ, ka conseil des ministres lajɛ, i b'i yɛrɛ ɲininka: o tuma na, jamana min bɔra kunun ni kunnasini ni kununko la, olu ye tabiya jumɛnw de ta olu mɔgɔw bolo? Baarakɛcogo jumɛn tun b'olu bolo? U tun bɛ mara kɛ cogo di? Du bɛ mara cogo di? Kin bɛ mara cogo di? Kabila bɛ mara cogo di? Jamana bɛ mara cogo di? Mun ni mun tora anw ye, an b'an disi gosi ni minnu ye? Munna an tɛ baara kɛ ni o ye? An filɛ degun fɛn fɛn kɔnɔ bi, kanko degun dɔrɔn don. An banna an ka kan bɛɛ la. Ne tɛ Mali tabiya dɔn, n tɛ Mali siya dɔn ko min b'a fɔ ko zonya ka ɲi, ko min b'a fɔ ko nafigiya ka ɲi, ko min b'a fɔ ko sɔnjuguya ka ɲi, o tɛ yen. Wa Falaye, min yɛrɛ bɛ dabali ne dabali ban, i b'a jate minɛ fɔlɔ, a bɛ maaw ɲɛna ko kuma tun tɛ masaw ni ɲɔgɔn cɛ de. Anw bɛnbaw ye min fɔ anw ye Segu, Segu tun ka ci caman, a tun bɛ jalatigɛ Tumutukaw fɛ. Segu masakɛw tɔgɔ, o tun bɛ sɔrɔ Tumutukaw fɛ. Fɔlɔ, o tuma olu tun bɛ kuma cogo di? Bi kanko nalen filɛ nin ye, o tɛ se ka ɲɛnabɔ. Kɔsa in na, an y'a ye k'a fɔ maaw wulila ka kuma kanko in na. A bɛ mɔgɔw ɲɛna ko fɛn wɛrɛ don. I tɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye n'i bɛ ka waliko kɛ. O e taara atelier kɛyɔrɔ la, u k'e ma ko terme de référence, u k'i ma ko recommandation, u ye fɛn fɛn f'e ɲɛna fo ka t'e wuli, e y'a unhun laminɛ. E dun ye dugutigi ye, i ye kabilatigi ye, i ye musokuntigi ye, i ye tɔnkuntigi ye, baarakɛyɔrɔ dɔ danaya dalen don e kan, e bɛ taa kɔmasegin kɛ olu ye cogo di? Falaye, i bɛ taa mun f'u ye? Tiɲɛ don, maa caman b'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn faamuya nansarakan na, nka n'an m'an yɛrɛ taw ta ka baara kɛ n'a ye, an bɛ mɛn tan dɛ. Degun caman b'an da la, a ju ye kanko in ye. Wa sɔgɔmada in na, n bɛ segin a kan, an k'an sinsin o don ko u ye président bila ka kuma tubabukan fɔlɔ la. Falaye, u tun k'a to a ka kuma bamanankan na. Ɛ, an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na, olu ka kumalasela bɛ kuma kan jumɛn na? I ye burudamɛ ye k'a t'a mɛn, i ye dɔgɔnɔ ye k'a t'a mɛn. N'a fɔra bɛɛ lajɛlen t'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la. Mais munna n'anw fɔra k'anw ka jamanakuntigi, an ka jamana kan kelen ta ka kuma, o kuma bɛ caya? An b'a ɲini Asimi fɛ, siɲɛ wɛrɛ n'a bɛ discours kɛ jamanadenw tɔgɔ la, Falaye, a ka kuma bamanankan na. N'a tilara nansarakan ka kɛ, kan tɔw k'a ta k'a lase. Degun fɛn fɛn b'an da la, e i bɛ taa denmisɛnnin sigi ko 1 2 3, kabini a san 3, a b'a dɔn ko kelen ye min ye, fila ye min ye, saba ye min ye. Kabi a b'a bolo don tasuma na, a b'a sama ka bɔ, a b'a dɔn ko ko bɛ sen na. Maaya ni danbe, an k'an hakili to an yɛrɛ la.